Tare tare. Oba muso jalo kofo. Abe nyaga nyaga le kofo. Mo an fi mona ka chogo chogo. E dai e kenamani. Donen da furu la be barba to glanka. O te foi nyinga ndu ko safa keneyate. Amun ba senga na yogo yogo ndu. Dan tap na chogo. Tabale busha. Pharmacopée naturelle du Mali. Fanam. Abeni. Kanga nyera furake nanta yiri gere wuye malina lamini bira jeni biye ka lo ka fo ko yiri le kene ya fura yere wa bana biye na fura lo tabale mun bosira mbeno o kibara la kuloka amun kasu bako jikorne asira hal amun masu bako jikorne asira kene ya sugu sky kene ya sugu ne ga ko kene ya sugu o ye fere so ɲɔgɔn de o le ka nɔgɔya belebele kɛ banabaatɔ ye ne nana hali ne ta sɔrɔta ne ta pɔsikɔrɔ wari tɛ se ka ta bana fura san dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ seko ye min ye pharmacopée naturelle du Mali yɛrɛ seko ye min ye wa i bɛna i bɛ filɛ fu ne t'a dɔn ko bana b'i la na i mana sigi i yɛrɛ la na wa consultation n'o le ye ka bana sɛgɛsɛgɛ i ni dɔgɔtɔrɔ k'a minɛ da ni da. O ye kɛmɛ naani de gabe ka sanga ni kɛnɛya sugu ye dɔgɔtɔrɔ ko k'a b'o bin sababuya jumɛn na pharmacopée naturelle du Mali a filɛ de ye station ɲantaw kɔfɛ gabe yiri mana bonya a bolofara bɛ caya bolofara kura min bɔra la sisan o ye ACI kɔnɔmɔgɔw ye wa an nana faama quartier la Zeni na hɛ faama minnu bɛ yen k'olu tɛ se ka taa bɔ ka jikɔrɔ ni fiɲɛ ka ne faga ne yɛrɛ ka ne tɔmɔ wa daba yɛlɛla bɛɛ lajɛlen kelen kelen hali n'a ka di i bɛ se k'i den ka na. Ne tɛmɛna 15e na i mana fara ACI sira fara la dɔrɔn kana tɛmɛ an ta polisi soba bɛ yen ko 15e i mana tɛmɛ o la dɔrɔn sugu yɛrɛ galagada fɛ ten coyi e bɛ mɛtɛrɛ 100 200 300 400 buɲɔgɔn b'u boli e kini yɛrɛ fɛ ten coyi e bɛ sin k'a sɛbɛnni ye pilaki bilenman na ten ko FANAM belebeleba o kɔrɔ de jumɛn ye pharmacopée naturelle du Mali kurusijala kɛlen bɛ ka minnu sɔsɔ. Walima koko be amuna konnata ni kokarata nta shilo agarabi garbi dolo nto shilo walima awunta ngubaju kaja walima nka pasa be jam ko pasa be jam kono le funun be lamina po be amuna infection be amuna amara ka bala yara sugo suwe hey bara nyelo be de doy fwa firre game o te fwa ga de eben na eta bala be jete mene ka sega ka fasa e do yara fe do Usman yara fe kasɔrɔ k'a fɔ ɲɛna eta bana bɛ bɛn nin fura hakɛ le ma n'a se tɛ ye dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ b'a lajɛ ka saga ni kɛnɛya sugu ye kɛnɛya sugu bɛ daminɛ don jumɛn mois d'août min n'an b'a la nin ye n'o ye août kalo tile 11 a bɛ daminɛ o la coyi ka taa bila o bɛ bɛn alamisa de ma o fana bɛ taa alamisa kunbɛn du 11 au 18 août kalo tile 11 ka taa bila août kalo tile 18 la ayiwa. Fɔrɔdamana kɔni ye wa bɔ ni kibaruya jɛnsɛn ni kibaruya filɛ biɛrɛ de ni cɛ ni muso ni denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba banabagatɔ ni banabagatɔ somɔgɔw Usmani Jara dɔgɔtɔrɔ Usmani Jara pharmacopée naturelle du Mali a dɔgɔtɔrɔba ko k'aw bɛɛ lajɛlen bisimila a ka na aw minnu ye banabagatɔw ye a ka se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ye walasa a ka se ka taa banaw si dɔn ne b'a si filɛ t'a si dɔn dɛ ayiwa kibaruya min bɛ wele filɛ nin ye n'an mago bɛ kibaruya a bɛ weleli kɛ 66 19 19 22 74 24 24 16 walima 83 00 73 43 pharmacopée naturelle du Mali bako jikɔrɔni ACI kɔnɔ alhamdulilayi kɛnɛya sugu sababu la kɔni